sigiden bisigi ani filanan mun kɔni ye gouvernement baarakɛla kelen kelen n'o ye ministre ye e kɔni mana ko ko kɛ mun ni ministre tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la e kɔni i kelen de bɛ to o jaabi kiiri tigilamɔgɔw ɲɛ ma wa k'i nɔ minɛ o walew la o bɛ kɛ n'an ka cour suprême de n'o ye an ka kiiri bonba ye wa mun ye ka a kiiri yɛrɛ k'a tigɛ k'a fɔ o bɛ se ka kɛ nɔminɛli ye mun nɔminɛliw bɛ se ka kɛ mun ye an ka bɛɛ fanga yɛrɛ ani an ka kiiri yɛrɛ bonba yɛrɛ ka laseli mun n'a yɛrɛ bɛ se k'i bila ka taa maaw kan maa minnu bɛ i nɔ minɛ o kow gun kan wala k'i nɔ minɛ walima ka i kiiri o ko o bɛ latigɛ mun ye sariya sen fɛ sariya sen minnu ni jamana yɛrɛ kiiri tigilamɔgɔw bɛ se k'o lawaleya ko o bila sen kan sigiden 83 jamana baarakɛ bondabaw ani jamana yɛrɛ baarakɛyɔrɔ olu bɛ baaraw kɛ baara minnu bɛ taa jamana ka nafa sɔrɔ sira kan ani jamana yɛrɛ ka nafa bɛ fɛn o fɛn na olu kan ka wuli ka jɔ kɛ o ko o bila ba la ni sariya sen minnu yɛrɛ la kofɔlen don jamana yɛrɛ sariya sunba fɛ sigiden 84 jamana baarakɛyɔrɔbaw kan ka wuli ka jɔ kɛ mun ye jamana yɛrɛ ka sɔrɔ bɛ se ka walankata cogo min ka jamana yɛrɛ hinɛ mun ye hinɛ ɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati cogo min jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ bolo kan fo ka taa se mun ye ɲininiw ani bololabaaraw fo ka taa se olu donni na ba la fo ka taa se jamana yɛrɛ marabolo fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko kan ka kɛ walasa bɛn ani kelenya ani jɛlenya kɔnɔna na walasa cɛ ani muso bɛɛ fanga hukumu kɔnɔna na bɛɛ bɛ se k'i niyɔrɔ sɔrɔ cogo min jamana yɛrɛ ka baarakɛ bondaw nafa sɔrɔ siraw fɛ cogo min